Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara si kolonbaw yo. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكائل في محكم تنزيله لئن شكرتم لأزيدنكم. ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله الطيبين وصحابته الأكيار عدد نعم الله وإفضاله. Ala tanu, Ala min ko kuranɛ kɔnɔ ni aw sɔnna ka ne Alahu Taala barikada, n bi aw jidi kisi ni nɛɛma k'o ɲini Alahu fɛ, a k'o kɛ Muhamadu Rasululayi kan ani a somɔgɔ sanumaw ni a ka sahaba ɲumanw ani maa o maa ye olu nɔfɛ tugu fo ka se jɔ dɔ ma. Ala ka ne ni aw ye o jamakulu la. Muhamadu min ko a ka hakɛ la ko an kana ale ni a somɔgɔw tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Foli ni waleɲumandɔn ni barikada, o ye aw ta ye TV Sirifila kanubaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, sanga ani waati. Bi wajuli kɛnɛ kɔnɔ, an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ tamani min bɛnna karidon juillet kalo tile 7 san 2019, waleɲumandɔn kɛnɛ, Ala barikada kɛnɛ, Imam Hasani kanuba jɛkulu minnu bɛ tamani a n'a nɔfɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, olu ye kuranɛ kalanba sigi Sirifila bulondaba da la. Mɔgɔw ye kɛnɛ seereya, dugutigiw, alimamiw, an ka mɛriw ani an ka sirifilakaw jɛra ka kuranɛ jigin siɲɛ 1 ka Dalailul Kayirati k'o kalan siɲɛ 3, k'o kɛ Ala barikada kɛnɛ ye, k'o kɛ Ala waleɲumandɔn ye ka ɲɛsin Imamu Hasani bangeli ma. Kɛnɛ in denfaya, o tun bɛ an ka sirifikɛ bolo, Aseyid Mamadi Hayidara. A denbaya, o tun bɛ an ba bolo, Madame Hayidara Tanti Alimatu Dakamayisa. Alhamdulilahi, kuranɛ jiginnen kɔfɛ, Dalailul Kayirati kalannen kɔfɛ, an karamɔgɔ Mohamed Lamine Cham ka bɔ Segu, ale ye ladilikanba di ka ɲɛsin maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Ni aw TV Sirifila tɔgɔ la, an ka jɛ k'o seereya. Ka kɛwale bila a yɛrɛ la, ka tila ka wuli k'i jɔ n'a kɛwale kumakan ye k'a di jɔnw ma, ka hɔrɔnya wale kɛ ɲana ka hɔrɔnya kuma fɔ, ka diinɛ wale kɛ ɲana ka diinɛ kuma fɔ, ka maaya wale kɛ ɲana ka maaya kuma fɔ, ka kuranɛ baara a yɛrɛ kun na, k'a baara dusukun na, k'a baara kɛwale la, k'a baara ŋaniya la, k'a baara fɔta la, ka sɔrɔ k'a di diɲɛmaa ma. Ala sɔnna ɲɛna ale kun k'a kɛ kuranɛ kalan, kuranɛ kalannaw bi kuranɛ kalan, madrasaden yɛrɛ dɔw delila ka kogo ta ka jigin, so dɔ delila ka kogo ta ka jigin waritigiba dɔ kan Côte d'Ivoire kɔrɔkɔ, ka marifa da a disi la. Waritigi ko Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, o yɔrɔ bɛɛ so y'a d'a kan, la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati ma fil ard. Ah, Ala sɔnna se Serifu Usumani Madani Hayidara, a kumana ni kuranɛ tigitigi ye ka Ala jira k'a yɛrɛ dogo. Komi n'o kɛra, Ala ye Serifu Usumani Madani Hayidara jira a ka dafɛnw na, sabu a y'a yɛrɛ dogo ka Ala jira. O de kama Ala ye fɛn bɛɛ nɔgɔya ye. Wa a ye fɛn fɛn sɔrɔ, ani badenw jɛra a la, a ye fɛn fɛn sɔrɔ, ani sinjiw jɛra a la, a ye fɛn fɛn sɔrɔ, ani falaw ni yatimɛw jɛra a la, a ye fɛn fɛn sɔrɔ, ani jamana jɛra a la. Alhamdulilayi, bi sirifikɛ ka yɔrɔw bɛ yen, n'i sera yen n'i ka minisiriya, i b'i complexe, i taamacogo b'i kamana gan, foyi m'a s'a ma ni kuranɛ tiɲɛ tɛ. O la alhamdulilah, kuma surunyana, an ka kuranɛ labanna ka bɛn aya min ma, dugutigi ka dugu kɔnɔ, a bɛnna musobaw ka suura de ma fɔlɔ. An bɛ musow ka kɛnɛ kan, o ye barika kɛnɛ ye. An bɛ musow ka kɛnɛ kan, o ye sutura kɛnɛ ye. Ni fadenw y'i da wari la, fadenw m'i da foyi la. Ni fadenw y'i da sanu na, fadenw m'i da foyi la. Nka ni fadenw y'i da muso ɲumantigiya la, fo diɲɛ ka wuli, hali i denw ti k'u fadenw denw na. Jama saba bɛ yen, Ala t'a fara ɲɔgɔn kan, diɲɛ bɛ wuli o ti kɛ. Muso ka jama furu kɔnɔ, n bɛ n ka maja kɔrɔ bɔ. Cɛ ka jama furu kɔnɔ, n bɛ n ka nasɔngɔ bɔ. Olu ka laban ka den wolo, o ka jama fadenw kun na, bilahi o ti kɛ. Muso bi kɛ jɔn ye furu kɔnɔ ka hɔrɔn wolo. Muso bi kɛ kɔmaa ye furu kɔnɔ ka ɲɛmaa wolo. Muso b'i da de bi sini a den bi kuma. Muso ti kɛ wara ye ka waraden wolo. Muso jamana y'a cɛ kunna furu kɔnɔ, a tɛ kɛlɛmasa wolo, a tɛ nangama wolo, a tɛ diɲɛmaramasa wolo, hali a tɛ fɛɛrɛ cɛmisɛnninkuntigi wolo. N'i bɛ fɛ ka muso danga, a ka bɔnɛ ni masiba bɛɛ y'a ɲɛ na, a fɔ muso ala k'i dusu bonya. Bɔnɛ bɛɛ ye muso dusuba ta ye. Farinya bɛ da tasuma de la, a laban ye bugurunjɛ ye, fiɲɛ bɛ taa n'a ye a jasili. Nin kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ tasibila kɛ, ka bonyamada kɛ, ka barikada kɛ, ka se kabasenw ka kabasen ma. Laysa kullu sahaba tajudu bimaiha. Kabasen bɛɛ ti fɔnisere ye k'a san jigin. I b'i jigi da kabasen dɔw kan k'i ka ɲɔ bɛ ji sɔrɔ, i ka ɲɔ bɛ nɛɛma sɔrɔ, i ka ɲɔ bɛ sumaya sɔrɔ. O kabasen bɛ tila ka kɛ fiɲɛ gansan ye ka ci, ka tila k'i ka ɲɔsin kari ka d'i ma, k'i ka ɲɔsun kari ka d'i ma ka sɔrɔ ji ma jigin. Nka ala sɔnna ka baw ka ba k'ale kɛ kabasen ji ma jigita ye, ni o ye Baasita Tarawele. N'o ye Seyida Bafunɛ a tɛnɛmuso n'a buramuso ye, Seyida Ajara a buramuso, Seyida Fatima buramuso, Seyida Aisha buramuso, Seyida Alimatu Saadiya o buramuso ye. Baasita muso ko fila don, n'i m'a k'i den ye i b'a k'i den la. Wa Baasita y'a k'a den ye, a m'a k'a den la. Den b'i wele fa jamu na, nka a ka barika sɔrɔ ye ba ye. N'i ba y'i bila cɛw ɲɛfɛ, diɲɛ bɛ wuli k'i to ɲɛkun na. N'i ba y'i bila cɛw kɔfɛ, fo diɲɛ ka wuli b'i fadenw sen don dɔw lajɛ, i ti k'u la. Muso min kɛra adamaden zumama ye, jiri sumama bɛ yen, nka adamaden zuma sɔrɔ man di. Diɲɛ maa sigira Baasita nka furu labato suma na, a n'a ka ŋaniya ɲumanya suma na. Nin kɛnɛ in kɔnɔ yan, an ka kuranɛ dafara ni ala ka jɛ ye ka bɛn Nabi Ibrahima ka kuma ma. O ye sirifuw mɔkɛ ye, sirifuw bɔyɔrɔ, sirifuw lasili. Ni Ibrahima kofɔ, musoba kofɔra. Halimatu i ye minnu tiɲɛ ta, olu dɔ kofɔra. Sara ta jogo bɛ e la, Hajaratu jogo bɛ e la, n'o ye Nabila Ibrahima furumuso ye. A ye hakɛ to dɔɔni, i k'a dɔn Sara ta de ye Ibrahima furumuso ye. Ani Ibrahima y'i sigi kɛ san caman wolo ma sɔrɔ. A y'i kanu a cɛ ma, a ko n jɛ, e ye hɔrɔn ye, i ye maa ɲɛnama ye, i ŋaniya ka ɲi. O tuma n jɛ, e k'i ka diɲɛ labɔ kɛ wolo t'i fɛ, bɛn don adamadenya ma. N jɛ, komi ne ma kɛ wolomuso ye, n y'a ɲini i fɛ dɔ furu ka fara n kan, n'o y'a wolo an na jɛ o la, o na k'an bɛɛ de ye. A furu ka fara n kan, o ye joli ye muso la. Cɛ ma kala don a ɲin na ka kɛ ni nin ye. A labanna ka waati bila, a nan'i kanu furu cɛ ma, a ko n jɛ, n ye kuma min f'i ye, i kɛnɛ k'i kɔfilɛ a la, ne ma kɛ den bangena ye, n y'a ɲini i fɛ dɔ furu ka fara n kan, n'o y'a wolo, o na k'an bɛɛ de ye. Cɛ ma kala don a ɲin na ka kɛɲɛ n'a ye. A sabanan, a ko n jɛ, n galenna ala la, n'i ma dɔ jira n na, i bɛ min furu, walahi n bɛ dɔ jira i la, i b'o furu. N bɛ fɛ ka sirifuw nacogo f'i ye. I k'a dɔn cɛ ma kala don a ɲin na ka kɛɲɛ n'a ye. O yɔrɔ bɛɛ, muso ya u ka jɔnmuso de jira cɛ la ko n ye nin ka hɔrɔnya, o tuma na nin furu ka fara n kan. Bi ma Serifu Usumani Madani Haidara a bɛ kuma ni ŋaniya ye. N'i ye cɛw da ŋaniya la, i y'u da ko bɛɛ la. O kelen min kɛ, Hajara nana furu ka fara a kan. Sinaya bɛ cogo di, jango n'i ka jɔn kɛra i ka sina ye. Ala y'a kɛ o jɔnmuso furulen de nana denkɛ kelen bange, o den de kɛra Nabila Ismaila ye. Sirifuw bɔra o de la, kira mɔkɛ ta bɔra o de la. O kelen min kɛ, a Ismaila bangenen, Ibrahima y'a n'a ba ta ka t'u bila kungokolo de kɔnɔ. Foyi tɛ yen, sanji na yɔrɔ tɛ, kuluma yɔrɔ don, so tɛ yen, foyi tɛ yen, sɛnɛkɛ yɔrɔ tɛ. A ye ɲɔjugurunin dɔ di u ma, a ɲɔ mugulama bɔrɛnin dɔ kɔnɔ ani jibule k'o d'u ma ka sɔrɔ k'a kɔ don. Muso y'a ɲininka ko n jɛ i bɛ taa ka n don yan wa? A ko ɔhɔ. A k'i b'o kɛ ka da mun kan? Ala kama wa? A ko ɔhɔ. Muso ko a ma wa n sɔnna Ala kama, n sɔnna furu kama, taa n b'i kɔ yan f'i ka n sɔrɔ yan walima ni Ala ye min kɛ. Muso ɲuman sigira tan de. Cɛ y'i kɔ don kumana min na, tu donna cɛ n'a muso cɛ, a y'i bolo ja fo a kamankɔrɔla jɛman b'i ye. A ko Ala, ne nana n ka denbaya sigi yan, n furumuso ma n sɔsɔ, a ma bɔ n da la. Ala wa ma dabɔ foyi kama u ka e Ala bato, diɲɛ maa k'u sɛgɛrɛ yan. Ala dusukun di diɲɛ bɛɛ ma, diɲɛ ka ne bɔnna yen, n muso n'a den sɛgɛrɛ yan, o de kɛra Makan ye. I y'a faamu? O kelen min kɛ, muso in tora n'a den ye, den bilennin ye kungo kɔnɔ. A den y'a filanan ye, n'o tɛ adamaden sen fila wɛrɛ tɛ yen. Ka na dumuni ban pewu, ka na ji ban pewu. Den ngɔɔnɔ fiyɛra fo a sigilen bi fiyɛ. Ba ka sɔrɔ ka wuli, a bi boli, a bi curancuran, a bi taa yɛlɛ sanfɛ kulu kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ adamaden dɔ bɛ na fana fɛ, a ka kule b'o la o k'a tulo magɛn ni ji ye. A bɛ jigin ka bɔ o kulu kan, a bɛ taa yɛlɛ kulu filanan kan k'a lajɛ fana fɛ, a ti maa ye. A y'o taa ni ka segin siɲɛ 7 min kɛ kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ, o de kɛra Safa ni Maruwa ye hiji la. Ala ko muso ma, e y'a dabɔ ji ɲini kama, ne n'a kɛ Mamadu mandenw ka Ala ɲini ye. N'u taara Makan, n'u ma Safa ni Maruwa kɛ, u ye hiji rukunu bɛɛ. Ni hiji rukunu bɛɛ, jɔyɔrɔ t'i ka hiji la. Yanni muso ka segin ka bɔ o ji ɲini yɔrɔ la, a ŋaniya ɲumanya kama ani furu labato kama, bilahi Jibirila de nana fɔ a kɔ k'a kama kɛ ka den senkɔrɔla gosi. N'o kɛlen tuma min na, Zamzamu kɔlɔn ji poyira ka bɔ yen. Jibirila ko kɔlɔn ma ilzam ilzam, ji lazimiya, o de kɛra Zamzamu kɔlɔn ye. Diɲɛ bɛɛ bɛ taa hiji la ka avion fa a ji la ka na ka sɔrɔ a kɔlɔn ma ja. Dugu sigicogo filɛ, kabila min ka sɔrɔ k'u sɛgɛrɛ o la, arabu kabilaw la, o kɛra Bani Jurhum. Olu de taara sigi Ajara fɛ. Ni alikaba jɔra yen, n'i ye alikaba lajɛ, selekenin dɔ b'a galakada la. O seleke in, u ko alikaba dɔ don, n'i bɛ tawafu kɛ la kana don yen, n'o tɛ i ka tawafu bɛ tiɲɛ, i bɛ munumunu a da fɛ de. Muso in barikama in n'a denkɛ Ismaila de ye daamɛ ye. I y'a faamu? A ma muso fɔlɔ in n'o ye Sarata ye, min ko a furu ka fara n kan. I k'a dɔn Ibrahima seginna ka taa ale de fɛ yen, komi den t'a bolo min kama, Ala sɔnna misi dɔ nana den wolo a ɲɛ na, misimuso. O misimuso ye den wolo, den da fa mɛ ɲin na. Den mana dabari musomuso sin na, musomuso b'a a ntɔrɔ kɛ ka den tan fo k'a kolonkolo ka taa bin. Den ma se k'a ba sin min, sabu ji b'a da kɔnɔ, ba banna na. O kelen min kɛ, Ibrahima muso y'i kanu ko Ala, e de b'a bɛɛ kɛ, e de bɛ s'a bɛɛ la, a bɛɛ ka ɲi e de la. A ko misidennin ma, dɔ b'a ɲini o t'a sɔrɔ, dɔ b'a a dɔ bɛ o b'a sɔrɔ o bɛ ban na. A ko misidennin ma, na yan, n'i ma misi sin min, i na maa sin min. Bilahi a ye misiden minɛ, a bɛ wuri dilan ka d'a ma, ka di nɔnɔ kɛ a la, a k'a min. Misiden ma ba wɛrɛ don a yɛrɛ la Ibrahima muso kɔ. Hali ni Sarata y'i da, misiden bɛ n'i da k'i nɔngɔn ma, k'i a tɔgɔ ye di, ba ni denya tin sɔrɔ a la. Fo kana misiden fa turadennin tulɔlen kumana min na, dunan dɔw nana jigin Nabila Ibrahima kan. O dunan minnu jiginna Ibrahima kan min kɛ, a dunan cɛ 6, Ibrahima ko bi ye don gɛlɛn ye. Dunanw nana, tama tɛ ne bolo, o tuma na dunanw sɔrɔ fana ko gɛlɛyalen don. Hɛn, muso ko kana gɛlɛya i yɛrɛ ma sa. Ala ye fɛn min nɔgɔya i b'o gɛlɛya cogo di? A ko n'a ma o kɔrɔ, a ko ni dunanw nana ni fɛn t'i bolo, i tɛ n den fa wa? A ko i den jumɛn? A ko n ka turadennin. A ko jɛn bɔra e la wa? A ko yali muso bi bolofɛn sɔrɔ k'a cɛ malo tɔ to k'o bolofɛn to a bolo, n'a m'a don cɛ ni malo cɛ wa? A ko a fa. U ye turadennin kantigɛ. Muso yɛrɛ de ye turadennin sogo tobi k'a mɔ, ka sɔrɔ ka n'a sigi dunan ni Ibrahima kɔrɔ ko a ye dumuni kɛ. U y'u tɛgɛ ko ka don minɛn kɔnɔ. Ibrahima ɲɛ bɛ dunanw bolo la tasa kɔnɔ, nka u bolo tɛ se u da ma. Ibrahima siranna. A ye muso jɔlen ɲɛji bɔtɔ ye, a gɛrɛla muso la k'e ka sarakati bɔlen k'o ma bɛn i ma wa, i nimisara wa? A ko Ibrahima ka n'o sabara tigɛ ka don sen la, maa t'a kɛ Ala ye k'a kɛ furu ye ka ban ka nimisa k'o bɛ kunnaja ko fɔ. A ko mun y'i kasi? A ko dunanw ma dumuni kɛ, turanin ma kisi fali ma. Ja dunan ɲɛmaa tulo bɛ o la, o ka sɔrɔ k'i bolo kɔr'a ye ko na yan. Ibrahima nana, a ko i y'an dɔn wa? A ko ayi. A ko wa Jibrila n'a ka délégation don. A ko Jibril, a ko ajal Jibril. A ko a kana tɔɔrɔ, a kana degun anw ka dumunikɛbaliya la, anw ye mɛlɛkɛ ye, an tɛ dumuni kɛ, nka an y'an bolo don minan kɔnɔ e hɔrɔnma kama, n'o tɛ anw tɛ dumunikɛla ye. Ko nka i k'a fɔ i muso ye ko Ala faama ko a y'a sɔn fɛn na min si tɛ Ala fɛ. A ko o ye mun ye? A ko den tɛ Ala fɛ, ko Ala y'a sɔn den la, a fɔ a ye. Seyida, i den ka ca ba n'a si ye, nka hali bi an ye jigiya ɲini masa Ramani fɛ, an jigi ma tigɛ an dɔgɔnin ko la. N'a ti latigɛ la, Ala k'a don a la. N'a yɔrɔ ka jan, Ala k'a surunya, n'a ka suma, Ala k'a teliya. Fɛn bɛɛ se bɛ Ala ye. Muso de nana i kanu an nɛli, ne ni den n cɛ san 120 ye ɲinɛ ye, ne ni den i yɛrɛ san 94, n bɛ den bɔ min? Jibirila ko a ma wa kazalika alallahi hayyin, ne m'a fɛ fɛn wɛrɛ b'a d'i ma, ne ko Ala faama de ko a y'i sɔn a na. Fɛn bɛɛ ka nɔgɔ Ala min ma, fɛn bɛɛ se bɛ Ala min ye, Ala min kɛɲɛ ko tɛ. O kɛlen min kɛ, Jibirila ko yan filɛ, yan filɛ. Muso ni Ibrahima jɛra ka Jibirila lajɛ, a ko nin ye mun ye? Ko turani. Ko mun kɛra a la? Ko a kantigɛra. Ko n'a kantigɛra, k'o y'a kɛlen di, ko a sara. Ko n'i y'a boso dun, k'o ye saya faralen ye saya kan. Ko n'i y'a tobi tasuma k'a si kɛnɛ walo, k'o ye jumɛn ye? K'o ye saya superposé ye. I y'a faamu? Jibirila ka sɔrɔ ka misi in sogo kunkuru dɔ ta k'o bila a tɛgɛ kɔnɔ, k'a tɛgɛ kelen kɛ k'o gosi. A ko bisimilahi wa kɛfa, fɛn bɛɛ se bɛ Ala min ye, n ka m'o ma. A ka sɔrɔ ka misi sogo bila, tura sogo min bɛ barama kɔnɔ, min bɛ tasa la, min bɛ fan wɛrɛ, a tobilen mɔnen, a bɛɛ nana fara fara ɲɔgɔn kan ka bɔ tobiya la ka segin ka kɛ kɛnɛ ye, k'a kolo bɔlenw coro ɲɔgɔn kɔnɔ, k'a sogo tigɛlenw dalakɛɲɛ k'o dabiri, a wolo tigɛlen kurulen bilalen kɛrɛfɛ k'o ta ka dabiri a da la, k'a senw don a la, ka ni fiyɛ a la. Misidennin ka sɔrɔ ka tura kasi kɛ ka sin Nabila Ibrahima furumuso Sara ma. A ko i ye nin ye wa? A ko ɔhɔ. A ko wa Ala ka den di e ma, o ka nɔgɔ Ala bolo ka tɛmɛ nin kan. Dunanw dalen o tuma na, Ala sɔnna, muso in nana jɔ garisigɛ la ka den bange. Ala y'o den kɛ cɛ ye, o de kɛra kira ye, o kɛra Nabila Isahaka. Isaka tɔgɔ tɔgɔma, a bɛ k'i ɲɛna ko diɲɛ bɛɛ tɔgɔ Isaka. Muso ŋaniya ɲuman de ye. O Isaka nana kɔrɔbaya, Ala ye o fana k'o sɔn den na, o den kɛra kira ye, o nana kɛ Nabila Yakuba ye. Kira yɛlɛma ko fila, muso ɲuman kɔ la, furulabato-muso kɔ la, cɛ sutura muso kɔ la. O Yakuba nana kɔrɔbaya ka furu kɛ, a ka Ala y'o fana sɔn den na, o den nana kɛ kira ye, o de kɛra Nabila Yusufu ye, n'u ko a ma Josasif. Kira yɛlɛma ko saba, muso ɲuman kɔ la, a furu ka fara n kan. O Yusufu, o denmuso siraw fɛ, Nabila Musa ni Haruna bɔra o la, kira yɛlɛma ko duuru, a furu ka fara n kan. N'an bɛna ni musobaw ka sura ye, an bɛ musobaw ka kisa d'a ma. Seyidu Usumani Madani Hayidara, a kumana musow fɛ, a kɛ o kɛ ka walanda di, a bɛ musow ka fayida d'u ma. O de ye furu bonya caman jira an ka musow la diɲɛmaa kɔnɔ yan. Sirifikɛ y'i to tamani ka furu labato don diɲɛ dugukolo geja bɛɛ kan. E m'a ye muso cɛ kelen n'a a den saba a n'a furumuso, Ala y'a kɛ fa ni ba sara ka den cɛ saba to. Komi an bɛnna ni musow ka sura ye, an bɛ musow jɔyɔrɔ d'a ma hali bi ka taa fɛ. Ani musobaw ka kɛnɛ don, an ka wele sababu bɔra musobaw la ka na faso kɔnɔ ka kunna wololi kɛ furuso kɔnɔ ni Ala ka jɛn ka jigifa kɛ. Ala sɔnna muso in A tɔgɔ cɛ n'a muso fatura ka den saba t'u bolo, u si ma furu kɛ, sɔrɔ t'u la. Denkɛ cɛ saba, u ye ɲɔgɔn minɛ badenya la ka sinji ɲɔgɔn minɛ sinjiya la. U nana mun kɛ? U ye dugukolo kɛ u ka baarakɛta ye ka sɛnɛ kɛ. Yarabi, an ka jamana sanjiko gɛlɛya, Ala k'a ban. U ye sɛnɛ kɛ ka fɛn sɔrɔ, o ka san balo sɔrɔ, ka muso furu ka di bɛɛ la kɔrɔbalen ma. U ye ɲɔ feere ka muso furu ka di bɛɛ la kɔrɔbalen ma. San filanan, ka sɛnɛ kɛ ka balo sɔrɔ, ka muso furu ka di camancɛ ma. San sabanan, ka sɛnɛ kɛ ka ɲɔ sɔrɔ, ka dɔ feere, ka muso furu ka di bɛɛ la dɔgɔnin ma. U bɛɛ ma muso sɔrɔ sisan wa? O kumana kɔrɔkɛ kɔrɔba y'i kanto a dɔgɔninw ma ko n dɔgɔ, a y'i to an ka ba ɲini an yɛrɛ la, an musow la, du musokɔrɔba da man ɲi. A y'i to an ka ba ɲini an yɛrɛ la. Dɔgɔninw ko n kɔrɔ, anw bɛ ba jumɛn ɲini an na ka tɛmɛ e muso kan? N'a ma ɲɛ, e de b'an fa jɔyɔrɔ la, e muso na k'an ba ye. A ko n'aw y'a faamu ten, ne m'a faamu ten dɛ. A ko e de y'a faamu cogo jumɛn na? A ko n'a bɛ sɔn ne ta ma, ne ni aw an bɛɛ ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ ka d'accord, bɛɛ bɛ t'i da i muso kɔrɔ k'a fɔ sini ne ni n badenw bɛ fara, min muso mana an gala ɲɔgɔn na an musow la, o n'a k'an ba ye, an ka kɔrɔya bila. O ko nin ye tiɲɛ ye. Bɛɛ taara i da i muso kɔrɔ. Kɔrɔba girinna dugutila fɛ ka girin ka fɔ k'i wuli k'i sigi. A ko nin tɛ ɲɛ. Muso ko i kan bɛ mun ma? A ko nin ɲɔgɔn n'a jɔmaya o jɔmaya, ne ma sɔn a ma. E ka ne ka ɲɛmaya kɛ maɲɔfara ba fila ye, a ti tile kunbɛn, a ti sanji kunbɛn. Tɔgɔ b'a la ko ne de ye du ɲɛmaa ye, foyi ti sara n na. Ne kɛmɛ dɛgɛ susu kolonkala ye, n dabara jɛmɛ fɛn tɛ n kɔnɔ. Ka ne kɛ ɲɔkɔlaso bolibaa ye, n bɛ yɛrɛ boli la ko n bɛ so boli la, o tɛ ɲɛ. N bɛ bɛɛ bila i yɛrɛ ye, bɛɛ k'i yɛrɛ ta. Ale kɛlen k'o fɔ, o yɔrɔ bɛɛ muso y'i kan'o ho ho fadensago. A fɔ n tɛ ne ka kununko kumakɔrɔ dɔ ye e ye. N'i ma segin nin kan, i na si bɔ nɛgɛ kɔnɔ. Bi ne bila ne b'a la k'a fɔ i k'i tigɛ ka bɔ i dɔgɔninw na, n ko dondala maaw tɛ. Hali bi n'a danna nin ma, i ɲɛ sumalen don, Ala kan'a to i ka wuli k'i yɛrɛ ɲini wala. O yɔrɔ bɛɛ ale ko a muso ma, a ka ɲi ten, a ka ɲi ten, e t'i k'an ba ye. Ale y'i da dilan ka fɔ dugu ka jɛ, a bɛɛ kɔrɔntɔ. Camancɛ girinna ka fɔ ka wuli k'i sigi, o ko nin tɛ ɲɛ. Muso ko i kan bɛ mun ma? A ko ne kɛ mɛ tunkaramakɛ ye n faso kɔnɔ, foyi tɛ sara ne na. N kɔrɔkɛ ni n dɔgɔnin ma bɛn min kan, o de bɛ waleya du kɔnɔ. Ne kɛ mɛ i n'a fɔ ne n'u ma bɔ kɔnɔnugu kelen la. Nka ni Ala ka jɛ ye, sini bɛɛ k'i yɛrɛ ta sa. Ne kɔni bɛ min fɛ, o kɔni ye n bɛ n tigɛ ka b'u la ka jɔ ni n yɛrɛ ye. A ko n jɛ, ne de tɛ n bila k'a bɛɛ f'i ye. N'i bɔra wa, ninnu bɛ min da i ka i kɔfɛ, Ala kan'i tulo don a la. Basa b'i yɛlɛ sanfɛ, n tori b'i yɛlɛ wa, Ala kan'a to i k'i yɛrɛ ɲini. O fana ko a muso ma, a ka ɲi ten, a to ten. Bɛɛ la dɔgɔnin, o de girinna ka fɔ ka wuli k'i sigi. O ko a kɛra cogo di? Muso ko n jɛ, a kɛmɛ cogo di? A ko un. A ko n jɛ, n ka min ma, a kɛmɛ cogo di? A ko sama kɔɲɔ bɛnyɔrɔ, o tɛ sonsan tulonkɛyɔrɔ ye, n'o tɛ n tɔɔrɔ o b'i foroki. A ko ne cɛ ka wuli dugutila fɛ ka kuma, o ye n kuma yɔrɔ ye. N jɛ, a kɛmɛ cogo di? A ko kulukutufin yɛrɛ dɔ falisu samana ye, nka ne tɛ dɛ. Ne de ye du cafinkɛla ye, du sɔrɔ bɛɛ m'a fara ɲɔgɔn kan. Ne kɔrɔkɛ cɛ fila, olu de b'a bɛɛ lajɛlen du tata ye, foyi ti di ne ma. Nka n'a fa wuli n yɛrɛ la, an bɛɛ bi a tɔgɔ di, gogoro min b'an ka ɲɔ jigiɲɛ da la, an b'a tigɛ ka ɲɔ sara da ni ɲɔgɔn cɛ, k'an bɛɛ ye sira dɔnbaliya ye fo lahara. Muso y'i kanto a ma, a ko n jɛ, i bi sabali. A ko sabali ka maa bonya ne ti dɔgɔya, n jɛ i bi sabali. Sabali ka maa suturalen ti malo, n jɛ i bi sabali. N jɛ, i k'a dɔn Ala t'i bɛɛ kɛ jigi ye sinji kɔnɔ wa, Ala y'i kɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye dɛ. N jɛ, n'i y'i ba y'i badenw na, i na maa wɛrɛ badenw y'u bolo dɛ. N jɛ, anw ka dugu kɔnɔ, maakɔrɔbaw ma sɔn sinji tigɛ ma. Hali ni sinji ma ɲɛ tigɛ kɔ, u bɛ dugu bila pewu ka taa kungo kɔnɔ, jirimasa min ka bɔ dugu jirimasa bɛɛ ye, u bɛ t'u sigi o de kɔrɔ ka sinji tigɛ. Sinji tigɛlaw t'u ka so sɔrɔ, bilahi fo sinji danga bɛ jiri ja o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Ɲɛ tugun n'a yɛlɛ cɛ. Y'a ye? A ko n jɛ, i bi sabali. Cɛ ko sabali ko t'a la. A ko n jɛ, n'i ye sangafola bɔtɔ ye kogo fɛ, a bɛ sɔrɔ a ma dan Ala ma hinɛ na dama ma. N jɛ, ne kɛra i fɛ Ala kama, danbe kama, furu kama, badenya kama, n'i t'i sinjiw fɛ, o tuma n jɛ, ne bɛ taa. O yɔrɔ bɛɛ a y'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ celu kɔnɔ. A bɛ celu dɔn, celu dɔnbaw dɔgɔyara o. Kabini celu bɔra denbaw ka kɔɲɔminɛn na, u dusukun kɛra tabada baara, a ti suma min kɔfɛ bilen. Dɔw yɛrɛ m'a bɔ a la nata kɔ. Ɛ jakarita ni di den ma, a k'o kɛ lɔgɔlitala ye, u bɛ k'u jeni ka celu kɔnɔ. Firiko d'a ma, a k'o kɛ jisuma minna ye, o bɛ k'u jeni ka celu kɔnɔ. N'o tɛ an da ti don furuko kuma na. Bilahi a ye minɛn bɛɛ cɛ ka kɛ celu kɔnɔ. Fɔlɔ n'i kun donna an baw fɛ yen, jakumajuru de bɛ yen. I bi lɛfɛ, i bi tɛmɛ sigilen ye ka filen kɔtigɛ k'o sigi o kan, ka lɛfɛ da o kan, ka kunna kɔtigɛ k'o sigi o kan, ka filen fitinin dɔ sigi o sanfɛ. O de ye tasa sipɛrini ye bibiliyotɛki sanfɛ. Minɛn ni kɔngɔ mana minɛ, i bɛ boli ka si a ma k'i tendolima ka lɛfɛ dayɛlɛ k'i bolo kari ka don. I bɛ taa bɔ basijalan ni kɔgɔ ni tigadɛgɛ ɲaaminen ye ɲɔgɔn na. Ayi, fo ka taa se 2 heures ma, fosi tɛ kɔngɔ la ka gɛrɛ i la ni ji minɛ tɛ. Kabini dɛgɛtɔ ni basitɔ dɛsɛra musow ka so, furudimi kɛra bɛɛ t'a la ye. I y'a faamu wa? A o kelen min kɛ, muso y'a ka minɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ celu kɔnɔ. A ko a bɛ taa. Cɛ y'i dulon a la, a ko n bɛ taa. A ko n bila ka bɔ i bolo, walahi n bɛ taa. A ko munna i bɛ taa? A ko maa o maa ma k'a badenw fɛ, bilahi o tɛ se ka waliden mara, ne bɛ taa. Komi e ko i t'i badenw fɛ, ne bɛ se ka sigi e kun cogo di? Ne bɛ taa. Cɛ y'i dulon a la, a y'i tufa. Cɛ pɛrɛnna k'a kɔrɔ wuli, ayiwa kɔ kɛ, n'a ma bɔ wa ne ka furu satɔ ye nin ye dɛ. Kɔrɔw y'u pan ka bɔ, ka sɔrɔ ka n'u kanu ko n buramuso k'a kɛra cogo di? A ko an a t'a mɛnɛ da, a y'a yɛrɛ ɲininka. Mɛ da ye mɛntigi la ye, ji min bɛ bɔ manɔgɔ da kɔnɔ, o de sumalen don. A y'a yɛrɛ ɲininka. U ko n dɔgɔ, a kɛra cogo di? Dɔgɔkɛ ma kuma. U ko n dɔgɔ, anw ti kuma i fɛ wa? A ko ɛ, an ka surɔ bɛnkan in sa, o de bɛ ɲini ka ne ka furu sa koyi. Ee, u ko an buramuso, o damani wa? A ko sinji tigɛ ti dama ye. A y'a fɔ a baden ye, n'a ko a t'a badenw fɛ, a ye muso furu ka d'a baden ma min bɛna a dɛmɛ a ka sinji fara la. A k'a to ne ka taa sigi cɛkun na min b'a badenw fɛ. O yɔrɔ bɛɛ kɔrɔkɛ cɛ fila nan'u turu u kunbere kan ka fara muso cɛ kan, dɔgɔkɛ muso ye k'e na k'an ba ye, an ba salen kɔfɛ. Ko ninnu y'i kɔn furu la, nka y'i da hakili la k'e i na k'u buramuso kɔrɔba ye ka ɲɔ suma ka d'u ma. A jɔrɔ o jɔyɔrɔ la min kɛ, Ala nana garisɛgɛ kɔnɔbara la. Kɔrɔkɛ cɛ fila musow, n'o ye a kansinamusow ye, olu ye kɔnɔbara genge san kelen t'i ti wuli. Muso tora dɔgɔ ɲini yɔrɔ de la. A dɔgɔ ɲinitɔ, a ye dɔgɔ sɔrɔ. A ko n bɛna ziraden keru ka zira nɔɔni k'a kɛ n cɛ ka baga la. A o mouvement kɛtɔ a fɛ ni dɔgɔ kɛtɔ ka ziraden keru, o nana tin kɔnɔdimi wuli a la. A nana jigin kungo kɔnɔ, n b'i fɛ ka musoba ni a ka sinji tugu, a n'a ka miseliya, a n'a ka kalali, badenw ni sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ, o jɔyɔrɔ n'o nafa de d'i ma. Bilahi, muso bilala tindimi na k'a den bange. A den bangenen ye min kɛ, dafɛn si tɛ yen n'ale yɛrɛ n'a dennin tɛ min bangena. A ma kɛ dafɛn si adamaden buna adamaden sen fila si ɲɛna. Walahi, muso kirinna, basi bɔta cayara, muso kirinna ka den to falaka la. A kɛra dafɛn min ɲɛna, o ye duga ye. Duga dun ye sogodun kɔnɔ ye, bin dun kɔnɔ tɛ. Maa kirinnen ye duga ɲɛna, o ye duga ka ba wololen ye filanin na. O yɔrɔ bɛɛ, nka Ala ko duga ma, i na sogo bɛɛ dun fo ni muso in sogo, fo sinji tugula muso in sogo, fo fasojɔla ni furusojɔla ni buranjɔla muso, fo sogo. Bilahi, o yɔrɔ bɛɛ, Ala ye duga de ci. Ka duga ci ni jumɛn ye? Duga de taamana ka na muso ka taafe basilama ta n'a sɔɔni n'a dabɔlɔ ye ka pan n'a ye dugu bili ka ca batan ye, ka taa tɛmɛ bili san bɛɛ sanfɛ ni ka t'i sigi muso cɛ ka bili kan, ka sɔrɔ ka taafe jolima fili ka jigin a ka da la, ka taamasiyɛn d'u ma. Da tɛ ne fɛ ka kuma, n'o tɛ a muso jiginnen kirinnen bɛ kungo kɔnɔ, a ye taa nɔfɛ. Sɔɔni duga panna, n'a taara dɔɔni a b'i kɔfilɛ, n'a taara dɔɔni a b'i kɔfilɛ. O kɔrɔ di ko a ye tugu n'an ka taa jira a la. U tugura duga la, duga taar'i jɔ n'a ye fo a muso kirinnen dalen. U ye ji bɔ muso ka kiri y'a bila. U ka sera ka den bɔ falaka la k'a ta ka na n'a ye so, den ni ba ni kisilen. Ala y'o kɛ musoba ye ka da mun kan? A ka sinji tugu badenw ni ɲɔgɔn cɛ furuso la. O tuma na n'an bɛnna ni musobaw ka sura ye, an bɛ musobaw ka kisa di an ma. O musoba dɔ la tuguni ni Ala ka jɛ ye, kuma surunyana, a cɛ y'a furu, se foyi t'a cɛ ye, nka a jɛnna n'a ye ka sigi cɛ ka furu la. Ni cɛ ma nasɔngɔ sɔrɔ ka d'a ma don min na, cɛ bɛ bɔ ka t'i jɔ, a bɛ kasi. Muso bɛ taa sɔrɔ bɔlɔnfurancɛ la ka kasi. A ko ni maa y'i ɲininka i kasi kun na, i bɛ se k'a fɔ wa? Ka n'i yɛrɛ di diɲɛmaa ma, i kan'i lebu, kana bɔ n'i yɛrɛ ye, segin i ka don so kɔnɔ. Ni Ala ye ji nɔgɔya an ye, an b'o min, an b'an da. Nka n jɛ bi ma ni Ala ye, kana haramu don kɔnɔ, i kana lahara tiɲɛ. Hali m'a ɲini fɛ i ka juru ta ka n balo. Ala, u tora nin jogo la. U ka yɔrɔ ni Makan man jan. Cɛ bɔra k'a bɛ taa Makan, a bɛ taa tawafu dɔ kɛ alikaba la. Muso y'i ɲɔngiri a kunbere kan. A ko n jɛ, fo ni Ala ma denyɛrɛnin ɲuman saba bɔ dibi saba kɔnɔ, kɔnɔbara dibi, denso dibi, tonso dibi, k'a balo ka sɔrɔ a boloŋɔni duuru ma siɲɛ a da ma, n'o sen ka jɛ, o bolo ka jɛ. N jɛ, n y'i kalifa Ala ma, Ala min t'i kalifa tiɲɛ, Ala k'i ɲuman da, Ala k'i ɲuman segin, fadenw b'i kɔli yɔrɔ min na, Ala k'i sɔn yen, Ala kan'i to janfa la. Cɛba min nana ni nin ye anw ka jamana kɔnɔ, se Seri Usumani Madani Hayidara. Hɔrɔnmuso k'i ɲɔngiri a kunbere kan k'a cɛ tɛgɛ minɛ ko n jɛ, n y'i kalifa Ala ma, Ala min t'i kalifa tiɲɛ. Yaye, hali n yɛrɛ bɔtɔ n ka hɔrɔnmuso ye n bilasira n'a cogo ye. Hali sɔgɔmada na dɔ y'i ɲɔngiri a kunbere kan ka n kalifa a la. Ko in nin de ye. O kelen min kɛ, aa cɛ de tora alikaba la, a ye tawafu turu fɔlɔ kɛ ka filanan kɛ, sabanan a bɔra sanu mutukalu 100 bɛnnen kan. O yɔrɔ bɛɛ a y'a ta k'a don a ka kulusi feere la, tawafu ma dafa bilen. Fa muso ka sɔ kɔnɔ, tawafu tɔ taara dafa ye. A ko muso, ni dan b'an ka ɲɛni jugu la, ni dan b'an ka sɛgɛn la, ni dan b'an ka finikolon don la, bilahi bi y'a da ye. A ye sanu mutukalu 100 bɔ, a ko n bɔra nin bɛnnen kan, n y'a tɔmɔ. Muso ɲuman kumakan kɛra mun ye? Kaburu jɔrɔmuso kumakan kɛra mun ye? Mijana turuba muso min bɛ miirina mijana ye ka miirina siratu tigɛ ye, a kumakan kɛra mun ye? A ko n jɛ tɔmɔfɛn o tɔmɔfɛn a bɛnna dɔ kɔ, tari ye tigi ɲin'a na. O y'a sɔrɔ a bɛ tile 3 kɔngɔ la, tari ye tigi ɲin'a na. A ko muso, ne tɛ tigi wɛrɛ ɲini nin na, Ala de ye ne sɔn na, ne ye nin tigi ye. A ko n jɛ, n'i ye tɔmɔfɛn tɔmɔ, sariya ko i k'a kofɔ k'a mara fo hawulu kɛmilu ka yɛlɛma a kan. Ni tigi ma yala, ni a tɔgɔ ye, i yɛrɛ bɛ se k'a dun, wali kelen i k'a sarakati. Nka n jɛ, e m'o kɛ fo k'a tɔmɔ k'a don kulusi feere la ka na, o ye sonyɛni dɔ ye. N bɛ taa lahara, a sanu t'i kɛ nafolo ye ka don suman na k'o ɲɔkisɛ kelen bɛ tɛmɛ ne ŋɔnɔ fɛ. A ko muso, n m'a kanu ka ji kunnama bɔ i ɲɛ na, i ye furu gɛlɛyaw cogoba ne fɛ, i ye furu sanubagaw cogoba ne fɛ. O tuma na nin sanu mutukalu 100 tɛna ne ni e bila ɲɔgɔn na. Hali ni sanu ko bɛ n ye, n bɛ taa segin e ka hɔrɔnya kama. O yɔrɔ bɛɛ a ye sanu ta ka taa alikaba la. A ko jɛnni ka sanu bɛ na, ne ye sanu tɔmɔ. Jɛnni ka sanu bɛ na, ne ye sanu tɔmɔ. O yɔrɔ bɛɛ dɔ y'i kanto a ma ko ni mutukali 100 don, ne ta don. O ko a ma e ta ye sanu ye sabu mutukalu 100 don hɔn. O donna sɔn, o ko n kɔnɔ n k'a tɔ fara a kan ka d'i ma. O bɔra ni sanu tɔ ye ka d'a ma ko nin fara i bolo ta kan i ka taa n'a ye. A ko i b'i mugu bɔ n na wa? A ko tɛ. A ko ne sarala n ka nin ɲɔgɔn dɔ la, Ala jɔn dɔ la Bagdadi, n ko n bɛna hiji kɛyɔrɔ la. A donna a ka so ka sanu hɔrɔn mutukaluba kelen da ka dɛnɛ ma ko n ka laadiri dɔ ɲini k'o d'o ma, o ka dugawu k'ale ye Ala kama. Komi ne tɛ laadiri dɔn ka bɔ laadiribaliya la, ne ye n tugu ka sanu mutukalu 100 bɛ min mana tɔmɔ k'a kofɔ, o de ye laadiri ye. Komi e y'a 100 tɔmɔ, a tɔ 900 filɛ, o fara i bolo ta 100 kan, a ka dafa 1000 la, i ka taa n'a ye fi sabili la, i ta don. Y'a ye, den kɛra nin sababu ye sisan. Muso ɲuman, e ye ko ye cogo di? Hakɛza a b'o cogo la. Sirifuw ba Seyida Fatima, الزهراء البتول الصديقة النقية الطاهرة المهدسة. Sirifu ba ko cogo di? Don dɔ la a banabaatɔ a ko ya Ali ishtari li tufaha fa inna nafsi tashtahiha. A ko n sotigi Ali, banabaatɔ mana bana mana gɛlɛya ka ban hali ji ka kunna i da kɔnɔ. Nka ne yɛrɛ ni kɛmɛ ka min kanu bi o ye pomme de ye. Pomme san ka d'u ma n k'a dun. Ali ye so fa bɛɛ mɔmɔ ni dɔrɔmɛ kelen tɛ Ali ma foyi y'a ka so k'o y'a ta ye dɔrɔmɛ. Ali y'o dɔrɔmɛ kelen de ta ka taa pomme san, o bɛnna pomme den kelen ma, o bɛ Ali tɛgɛ kɔnɔ k'ale bɛna n'a ye a ka so o pomme den kelen. Bilahi delikɛla dɔ ko Ali e fara f'i b'a tɔ minɛ i tɛgɛ la wa? Cɛw nin di yan ne ka n dɛmɛ n dɛmɛ sira fɛ. A ko n sɔn Ala kama Ali. Ali dun y'a dɔn Fatumata bolo banabaatɔ bɛ so kɔnɔ. Delikɛla y'i bolo ja ko Ala kama. A t'a kanu ka Ala tɛgɛ lankolon bila, sabu delikɛla tɛgɛ ye Ala tɛgɛ ye. A t'a kanu a tɛgɛ lankolon ka n'i jɔ Fatumata la. A ye pomme tila fila ye, ka tilancɛ kelen di delikɛla ma, ka taa tilancɛ kelen di Fatumata ma. Zaraw ye pomme den kelen tilancɛ minɛ k'a dun, a ma jɔn a cɛ ka nata la. N'anw don tilancɛ tɛ ne k'a fɔ pomme nɛgɛ bɛ na i ma taa 5 san, i ma taa 4 san, hali Ala ma taa 3 i m'o san, i ni kelen min nana o dafalen ma se yan, i ye kelen don a tɔ fara i da, ne na Ala minɛ. Bilahi nka ayi i k'a dɔn Ali ibn Abi Talib a furumusoba Fatima a Zahara a y'i karila ni cɛ bolofɛn minɛni, a karila ni cɛ bolofɛn minɛni. Depuis a ye pomme bila a kɔnɔ, bilahi bana taara. Muso mana kari n'a cɛ ka dita ye, o m'a kɛ ka tɔɔrɔ min di la, Ala sɔnna k'o wuli. O kɛlen min kɛ, pomme tilancɛ dunnen, Ale y'i ɲininka, Fatumata ɲininka, a ko a kan'i degun, pomme dafalen ma se yan, ne ni tilancɛ nana, delikɛla dɔ ye n deli Ala kama, n ye tilancɛ de di o ma, a kan'i degun. O yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la Fatumata ko tanu bɛ Ala ye, Ala min ye cɛ dɛnɛ ma, cɛ min bɛ n don bana dilan kan ka baraji sama ka se n ma. O kɛlen min kɛ, dakɔngɔba dɔ ye dakɔngɔ. Ali ko mani tarik, jɛn ye dakɔngɔba ye, fayiza huwa Salmanul Farisi. A taara sɔrɔ Salmanul Farisi don. Ali ko dakhali k'a ka don. Salmanu donna min kɛ, Salmanu ko Ali, Ala kira ye n bila ka na ko n ka na pomme den kɔnɔntɔn d'i ma hɔn. Mun kɛra a la kabako ye? Ali ma sɔn ka pomme den kɔnɔntɔn minɛ. A ko Ala kira min ci. A ko bilahi Ala kira in ci. Ali ko walahi kira min ci. A ko n b'a fɔ ni Ala de cɛ la kira in ci. Ali ko wa ni kira y'i ci, n ka kelen bɔ ka fara a kan. A ko a ye kɔnɔntɔn di yan. A ko ayi kira t'i ci ni kɔnɔntɔn ye. A ko Ali y'o fɔ ka da mun kan? N y'o fɔ ni Ala ka layidu ye ɲumankɛlaw ye. Ala ko ni maa min ye ɲuman kelen kɛ, ale b'a sara 10, Ala ka sara tɛ kɔnɔntɔn ye, e dun bɛna kɔnɔntɔn di ne ma. N ka kelen bɔ ka fara a kan. O yɔrɔ bɛɛ cɛ ye pomme dogolen kelen bɔ a kɔ ko hɔn na, ko ne tun bɛ n'i ka limaniya lajɛ ka bi. E ye ko ye cogo di? Ninnu ni jɛnni ye kelen ye. Ha? Sirifu, aw bɔra maa sanumanw na, bɔkolo sanumanw na, ni Ala ka jɛ ye, aw ka bɔ bɛɛ ye, aw barikalen don bɛɛ ye, ka Sedati makɔrɔba Hayidara k'i fo. K'i fo i ka jigifa la, k'i fo i ka faso kunnawolo la, k'i fo i ka kaye minɛ na, k'i fo i ka duguba minɛw la ni Ala ka jɛ ye, Madame Kulubali. Baden ɲuman ni sinji ɲuman, kɔrɔw cɛmanw ni a tɔgɔ di, kɔrɔ musomanw, dɔgɔ cɛmanw ni musomanw, a bɛɛ ko makɔrɔba. Mɔgɔkɔrɔba i ŋaniya ka ɲi, maa ŋaniya ɲumantigi wasa mɛ fɛn bɛɛ la. Ala k'a n'i jigi fa ni Ala ka jɛ ye. Seyida Alima, a ka maa bilasiralen dɔn. Seyida, a ka maa bilasiralen dɔn. A cɛ don dɔ so kɔnɔ, cɛ talonna. Cɛ ko ishi. Muso ko mun kɛra? A ko n talonna siège la da la. A ko n talonna siège la da la. Muso y'i kun suli ka cɛ sɛlɛ ko tari i ma mandimi. A ko non, n ma mandimi. N b'a fɛ a ka kuma in fɔcogo la dɛ. Cɛ talonna, cɛ ko ishi. Muso ko n cɛ mun kɛra? Nin kumakan in ka maga wa a ma maga? A ka nɔgɔ wa a ka nɔgɔ? A kumana cɛ fɛ tan, n cɛ mun kɛra? Cɛ ko n talonna siège la da la n talonna de a ko n cɛ tari i ma madimi a ko non foyi ma sɔrɔ kumakan kama cɛ ko foyi ma sɔrɔ muso y'a kun suli ka cɛ sen lajɛ bilahi ka sɔrɔ joli de bɛ bɔ a la joli su muso ko n cɛ i man dimina dɛ a ko non la ali foyi t'i ma baasi ma sɔrɔ ya o kɛlen min kɛ muso donna so kɔnɔ ka taa finikolo ta ka bugurinjɛ k'a la ka ji funfun a la ka a yanga tasuma kunna a ti kalaya k'o kɛ ka cɛ sen digidigi ka joli su yɛrɛ kɛ a bɛ to ka cɛ sen minnu mɛnɛ a b'a a ko n cɛ b'i yafa ma ne de nɔ don dɛ cɛ ko a ka n'i tɔɔrɔ i ma foyi kɛ a ko na n ka siège ta ka bɔ da la cɛ ko a to a nɔ na a ko n'i ma n'i y'a to a nɔ na i bɛna talo kura ye dɛ a ko a to a nɔ na maa dama nin bolo magama in bɛ ne kan ni nin kumakan dumanni hali sini siège k'a tigɛ tugun ha o la an bɛ Seyida fo Seyida n'a ŋaniya ye bilahi a y'an fɛrɛ bɔ nin bazin in na ka giriman bila a jufa kɔnɔ 40,000 ka 10,000 di an dama ɲɔgɔn ma a ye dugawu kɛ Seyida ye wa maa si ma Hasani kala ka a ye a ye min d'i ma n'i bɔra f'i b'i kɔfilɛ dɔ ka n'a minɛ Alassane Sangare y'a fɔ n ye Alassane Sangare wɛrɛ y'a fɔ n ye Burkina Alassane y'a fɔ n ye Côte d'Ivoire Alassane Ouattara y'a fɔ n ye Seyida i sara bɛ Ala bolo ŋaniya Ala ka mɛn ŋaniya de ma ni musow ye jigi fa ŋaniya la baara banna i m'a ye muso dɔ kabini Ala k'a da den kelen a ye tin kelen de kɛ a ka diɲɛ labɔ bɛɛ a furu sina a furu kɔrɔmuso anw ko sinamuso terme sinaya o de ye du ci n'o tɛ bamanan ko furu kɔrɔmuso ni furu dɔgɔmuso n'i ye kɔrɔ ni dɔgɔya fɔ o ye hinɛ ye o ye tin ye o ye deli ye o ye makari ye nka n'i ye sinaya fɔ sinaw ma jɛ ka ko foyi dilan a furu kɔrɔmuso den kelen dugu mɛ ale den la a y'o den fila de ta k'o don kuru kɔnɔ k'a bɛ ba tigɛ n'u ye sanfin nana wuli ka na kuru dafiri ji la ale bɛ se nɔɔni na ka den kelen kisi k'a yɛrɛ kisi mɛ n'a ko a bɛ den fila bɛɛ kisi u bɛɛ bɛ sa a ko n bɛ den jumɛn in kisi n da wa n kɔrɔmuso ta a ko ni n kɔrɔmuso don o ye den 5 bange ni kelen bɔra a la ɲɛjɛ wɔɔrɔ tɔ ye 4 ye nka ne don den kelen n'o kelen sara denko banna o tuma na n ka n da kisi a ye nɔɔni kɛ k'a ta da a kɔ la k'a bɛ bɔ n'a ye a ŋaniya nana kuma fɛ a ko ŋaniya dɔ tɛ n'i m'a kanu maa ka ji kunaman kari i ɲɛ na i yɛrɛ kana kɛ sababu ye ka ji kunaman kari i maa ɲɔgɔn ɲɛ na ne de ni denmisɛnnin 2 bɔra ne ka n da tɛgɛ minɛ ka taa n jɔ n kɔrɔmuso ma e ta sara ne ta filɛ nin ye hɔrɔnya tɛ sɔn o ma a ko n den i bana muso den kelen sabaatɔ ka ɲɛji bɔ kɛ bilahi n bɛ waliden se a seyɔrɔ la a y'a den bolo wɔlɔki ka bɔ a ngɔnɔ na k'a di woyo ma ka nɔɔni kɛ ka taa waliden da kɔ la k'a b'i to dentanya na a nɔɔni kɛtɔ k'a bɛna yɛlɛ bakankun kan bilahi a nana sɔrɔ ala faama ka teli a nana den pariko ɲuman sɔrɔ a ɲɛfɛ bakankun kan a kabara hatibu kumakan bɔra ko kana kaba ko ala ko k'a f'i ye k'i ye waliden kisi ale ala kama ko ale yɛrɛ y'i den kisi i ŋaniya kama o de kama sirikɛ kumana n'a ye ni ŋaniya ye kisa laban na muso dɔ cɛ fatura ka den kelen to a sin na o den nana kasi sin nɔfɛ a y'a sin bɔ k'a bɛ den sin di den ma a y'a sɔrɔ sin foroko jala don ji t'a la a nana buru kunkuru bɔ k'a b'a dun tari ji na jigin a sin na waliden misikina dɔ nan'i ɲɛ jɔ a ɲɛ na ko kuma na ko n sɔn ala kama bilayi muso ye buru bɔ a da kɔnɔ k'a bila waliden tɛgɛ kɔnɔ a den kasira a ko n den kɔngɔ b'i ba fa i ba bɛ taa lahara a ti jɛnɛya kɛ k'i balo o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la a ye jele ta ka jurukisɛ ta k'a den bama a kɔ la ka taa kungo kɔnɔ ka den foni ka dɔgɔ tigɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ n'i ɲun dɔgɔ la k'a den ta bilayi waraba bɔra tu kɔnɔ ka n'i dafa a den galaka la ka taa n'a ye a ko warama ne ka cɛsaya kunnaya bɛ nɛn kan o ma taa fɔlɔ e ka ne den minɛ wara minɛ ka fara n den kan n'o tɛ diɲɛ la sosigi gɛlɛyara ma. A tugura wara nɔ, wara donna tu o tu kɔnɔ, a tugura wara nɔ ka don yen. Fo wara taara bɔ n'a ye kɛnɛyaba dɔ kan, a balila ka bɔ o kɛnɛya kan, a ɲɛ tɛ wara la bilen, nka a ɲɛ b'a den pariko ɲuman sigilen la cɛ dɔ sen kɔrɔ. A gɛrɛla o cɛ la ka salamu di, cɛ ye salamu lakana. A ko i ye nin den dɔn? A ko dɔn dama tɛ, n wolo don. A ko i b'a dɔn sababu min y'a sigi ne kɔrɔ yan wa? A ko ayi. A ko ne min bɛ kuma i fɛ, ne tɛ adamaden ye, ne ye mɛlɛkɛ de ye. N sigilen tora kabakolo naaninan na, Ala ka yamaru ye n sɔrɔ ko n ka n kun suli. N ye n kun suli, Ala ye sitaru ni hijabu bɛɛ wuli ka bɔ. Ne ɲɛ bɛ i den bilenmanin na wara gɛlɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ko k'a fɔ n ye ko nin muso in wolo in den ni wara y'a dun, ko n'an yɛrɛ ye fɛn wɛrɛ la k'o t'a ka mɛlɛkɛya ye. Ko n ka jigin ka na den bɔ wara gɛlɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, ko k'a f'i ye ko lukuma bi lukuma, ko ale Ala ye nɔgɔma ɲɛ kelen kɛ ka nɔgɔma ɲɛ kelen sara. K'i ye nɔgɔma min b'i da kɔnɔ k'a di waliden ma k'a jigi tugu n'a ye, ko latigɛ bɛɛ la i den fana kun ye waraba ka nɔgɔma ɲɛ kelen ye. Ala y'i den a tɔgɔ wara kelen k'i den minɛ, Ala fana ye ne yamaru n ka jigi ka na wara da wa k'a gɛlɛw bɔ i den bɔ a gɛlɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'i den segin i ma, ko ale Ala ko ten, ko a ye nɔgɔma ɲɛ kelen kɛ ka nɔgɔma ɲɛ kelen sara, ko nin y'a diɲɛlama ye, k'a tɔ b'i ɲɛ lahara. O la alhamdulillah, ka kuma kunda surunya ka jɔ yan, ka dugawu kɛ bamanan n'a kɔrɔw ye, a n'a dɔgɔw ye dayɔrɔ la, ani tamani ani silamɛ su fatulen bɛɛ lajɛlen ye. Ka laban tuguni ka dugawu kɛ an karamɔgɔ Bahawudini ye, se Sherif Usman Madani Hayidara, ale min kɛra kan n'a kɔɲɛ ye diɲɛ maa ka soli ka min ka kanda, ale min kɛra Ala ka parfait ye n'a fiyɛr'i kan i suma jara, ale min kɛra Ala ka miseli ye ka bɔrɔtɔ kala, bɔrɔtɔ min don a tɛ fini bɔrɔtɔ kala nka a bɛ adamaden bɔrɔtɔ kala, ale kɛra Ala ka sanjiba ye ka jigin dugu cikɛ dugukolo kan, dugukolo jumɛn in dusukunna dugukolo ko don, n'o tɛ foro kɔnɔ dugukolo ko tɛ. Ale kɛra Ala ka sanjiba ye, Ala ka kana sanji ye ka jigin dusukun kan, ka hasiriya bin kan, ka limaniya ɲɔ si si dan, k'a fɔ a ka kununko baara kɛlenw na i tɛ kuma ni jamana in kɔnɔ. Ala sɔnna k'a fɔ an ye sisuma, i tɛ kuma jamana kɔnɔ, i tɛ kuma tele la, i tɛ kuma arajo la, i tɛ kuma Mali fa si. A ko n'a bɛnna Ala ma, n bɛ Ala kɔ. A tora Ala kɔ. O tuma na diɲɛ maa ko sirifikɛ kuma, ale de kɛra baroda parfait ye. N'a ma kuma yɔrɔ min na, n'a da den na, bɛɛ ka jɛ ka kuma, bɛɛ tulo ɲɛgɛlen jɔlen don, maa si tɛ kaladu in ɲin la ka kɛ n'a ye, nka bɛɛ tulo ɲɛgɛlen jɔlen don ko yali wulibali ye mun fɔ. A Bahawudini, idina siratal mustaqim, Ala n kana ka bila sira tilennen kan, sira tilennen tɛ foyi ye dɔnnibaa ɲuman nɔfɛ tugu kɔ. Ɲɛ si tɛ jiri bolo la, ɲɛ si tɛ kalanden la n'a karamɔgɔ man ɲi. Anw wasalen don, an jigi falen don, an bolo kɔrɔtalen don, lagosi yɔrɔ t'an na n'an karamɔgɔ ye. A kun bɛ n'a yɛrɛ ye, an nata tɛ dafɛn na. A kun bɛ n'a ka Ala ye, fɛn bɛɛ dara a ka Ala. A bolokolo ye min fɔ, a jamatigilama de y'o fɔ. A fandalama ye min fɔ, a setigilama de b'a la k'o fɔ. A maa kelenlama ye min fɔ, a jamatigilama de b'a la k'o fɔ. O b'a jira e la k'a m'a fɔ jama kama, a m'a fɔ nafolo kama, a m'a fɔ jɔyɔrɔ kama, a y'a fɔ Ala min kama, Ala y'a wasa n'a ye. O la siribikɛ dan t'i la. Dugutigi, Ala ka ni ɲɔgɔnko caya i ka dugu la. A karamɔgɔw b'i bolo yan, a cɛw b'i bolo yan, a ŋanaw b'i bolo yan, a kangaraw b'i bolo yan. Minnu n'u wulila ka jɔ, cɛ ba kelen b'i kana n'u sababu ye. Ala ka hɛrɛ d'an ni tamani ma, Ala ka jigin fa k'an ye, Ala m'an sutura la. Alhamdulilahi, an ka sirifu Mamadi Hayidara, n'ale min ye kɛnɛ denfa ye, ale yɛrɛ ye wale ɲuman dɔn foli kɛ ka Ala barikada kɛ ka tanunikan caman ta ka ɲɛsin an fa an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Hayidara alil makam. Sherif Usman Madani Hayidara a kɛra silamɛw ka ɲɛmaa ye, o y'a sɔrɔ ale ye ɲɛmaa ye, hɛrɛ dɔ farala hɛrɛ dɔ kan. A y'a ɲini ko bɛɛ ka kɛ silamɛ ye, bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ, bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ne ko Mali ka hɛrɛ sɔrɔ sigikun bɛ k'o de kɛli kɔnɔ. Awɔ, Mali ka hɛrɛ sɔrɔ ani Mali ka bɛn o sigi bɛ k'o de kɔnɔ. A ye koba dɔ k'an ye tun ko silamɛya ka cari fan bɛɛ fɛ, bɛɛ ka bɔ kunfinya la, kafiriya ka nagasi nɔrɔ, silamɛya nɔrɔ ka bange fan bɛɛ fɛ. Ala y'a latigɛ kunun a ye mikoro ani anpil ani mikorofɔniw a y'u ci karamɔgɔ Tamani karamɔgɔw ma. Tamani karamɔgɔw, Sheikh Sherif Usman Madani Hayidara mikoro ci an ma kunun. Ne bɔra yan n taara Bamakɔ. A ko n ma, ne ni Sekuba, a ko n ma ni n sera Bamakɔ don o don n ka s'a ma a b'u diya ka na. N taara n ka ci la, n taara a fɛ yen, Ala y'a kɛ fɛn ninnu ma se ka sɔrɔ ka bɛn ni ne ye. Kunun u nana, u nana u d'an ma. An bɛnn'a kan fɛn kuraw don, an k'u u lajɛ sura ani bi. An bɛ sɔrɔ k'a da karamɔgɔw tulo kan, ni tiɲɛni min b'a la o na dɔn, ni fɛn t'a la o na dɔn. A ko n ma an k'a lajɛ ni min b'a jɛ o ka fɔ a ye, a b'o fara a kan. Karamɔgɔ ko ka mikoro ni mikorofɔni ni anpili d'a ma ko a ka Ala ta fɔ, ani gurupu kura a bɛɛ b'a la, ko Ala ta fɔli kana jɔ dugu in na dɛ. Camu y'o de fɔ ko dugutigi ko k'a f'i ye k'i ka karamɔgɔw bila k'u ka Ala ala wazuli kɛ. Sheikh Sherif Usman Madani Hayidara a y'a sɔrɔ nin laɲini kɛra ka kɔn bi ɲɛ. Nin tɛ ko kura ye. Ko k'o foli k'a ye, karamɔgɔ ka foli tɛ fɔlɔ dɛ, dugutigi ka foli tɛ fɔlɔ, alimami ka foli tɛ, o ye ne yɛrɛ ka foli k'a ye fɔlɔ. Dugutigiw ni alimamiw ni karamɔgɔw ka foli bɛ kɔfɛ. Ni fɛn dar'u tulo kan, n kɔrɔkɛ Sekuba Hayidara ni tila kɛra ale b'a wele a kan ka kɛ cogo min na a b'a ɲɛfɔ a ye. N'a y'a ɲɛfɔ, o tuma foli kan ka kɛ cogo min na, foli bɛna kɛ ten. An ye ɲinɛntɛ in kɛ cogo min na, yarabi san caman bɛ Ala fɛ, Ala m'an kɛra, Ala m'a to an ka ɲinɛntɛ fana, an ka san fana kɛ ten dɔ. Hɛrɛ caman kɔnɔ, Ala kɛra hɔrɔma kosɔn, bido yɛrɛ hɔrɔma, sigi ye hɔrɔma kosɔn, Sheikh Sherif Usman Madani hɔrɔma, sɔli ala rasul. An bila kɛnɛ min kan, n'i ye Alahu taala ka kuranɛ aya dɔ lajɛ, a ko wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. A ko ni mɔgɔ min ye Ala ka nin diinɛ in sɔmina donbaw bonya, ko o bi Ala ɲɛsiranɲɛ de kofɔ. Ko kira b'o fɔ tuma min na, a y'i bolo da dusukun na ko ɛ taqwa hahuna, ko Ala ɲɛsiranɲɛ bɛ dusukun de la, ko dabara tɛ. O la Hasaniya mɔgɔw ani Ansaru diini jamakulu min ye nin wele in jaabi ko anw n'aw bɛɛ bɛ kɛnɛ kelen kan. N'i ko Hasan i ko Ali, n'i ko Hasan i ko Hussein, n'i ko Hasan i ko Fatima, n'i ko Hasan i ko Seyidu Rusuli Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ko olu bɛɛ bɛ fa kelen na, u bɛɛ bɛ ba kelen na. K'a minɛ gudɔrɔn kɔfɛ ka na Bakɔla la, nin cikan y'an sɔrɔ ko karamɔgɔ muso bɛna Halima Sadiya, ko a ka tɔndenw bɛ k'a wele, Ansaru bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, walahi a fɛn o fɛn bɛ se ka na a bɛɛ y'an sɔrɔ yan sura. Jama tun bɛ yan sura kosɛbɛ. An ko an b'an ka da sigi Ansaru ka niveau la, Sadiya mɔgɔw ko n'o kɛra ko ko kɛra fila ye, a y'a ka da jigin. Ala sɔnna an y'o to yen. Ka an mɛriw u kɛrɛfɛ, u ko aw tɛ nin ko in kɛrɛfɛ maa ye dɛ, aw ye nin ko tigi ye. Ala sɔnna an ye ko in kɛ ten, fo an filɛ o de kɛnɛ kan bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ. Innal muhibba lil muhibbi muti'un. O ye n ka kuma laban ye. Karisa ne bɛ e fɛ, e la sɔsɔli tɛ ne fɛ bilen dɛ, n'i ko min sa ne yɛrɛ ko ten. Kanuɲɔgɔnw, a y'a ka kanufɛn lajɛ, a k'a tamajɔn n'a jogo lajɛ dɛ, a ka baara kɛ n'o ye. Hasaniya mɔgɔw ye an wele u ka réunion na, n k'u ma lebu ni fasangolo da ye jumɛn ye? Ko Hasaniya muso walima cɛ u yɛrɛ filɛ mankan la nin ye, ni maloya ko dɔw don dɛ. Al-i'tisamu bil habli al-ilahi ko an ɲɔgɔn minɛ ni Ala ka juru ye silamɛ bɛɛ ko don ko an kana fara o la o min bɛ senna a ye to an ka dɔ fara o kan dugu a bɛ barika sɔrɔ nin na a bɛ hɛrɛ sɔrɔ nin na jamana bɛ barika sɔrɔ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni bɛn ani kelenya ye an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'o sabati Ala k'an kan don ɲɔgɔn na an ka ɲinifɛnw Ala k'o nɔgɔya laɲini ye min ye Ala k'o sabati Ala k'an n'aw sutura Ala k'an n'aw dɛmɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. Sadakallahu lazimi o kalanna an karamɔgɔ fɛ Alusen Tarawele. Allahumma baligi sawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnahu ila ruhi sayyidina Muhammad alayhi salam wa ila arwahi ashabihi radiyallahu anhum ajma'ina wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal awliya'i wal mursalina wa ila arwahi abaina wa ummatina wa ikhwanina wa asidigaina wa asatizatina wa masaikina خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحياء منه والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين واخذل من خذل المسلمين آمين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An bɛ bɛɛ fo ni alisilamɛya foli ye kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna an karamɔgɔ n'o ye Sarifu Usumani Madani Hayidara ye a ye baara min kɛ an ye alisilamɛya dɛmɛni na ni ka kɔrɔ a delila ka mikoro di an ma sen na a tila ka segin ka mikoro wɛrɛ a n'a gurupu di an ma di kun foyi tɛ a la fɔ alisilamɛya kumakan kɔrɔtali ye ani a kɛbaaw dɛmɛni kɔ an dalen b'a la a b'a kɛ o de kama o dun an b'a deli Alahu taala fɛ Ala ka an n'a yɛrɛ dɛmɛ Ala ka an n'a yɛrɛ dɛmɛ Ala ka an n'a kɔrɔta Ala ka an n'a wasa Ala ka an n'a sutura mɔgɔ i tɛna na foyi kɛ i den ye i tɛna na kɛ i mɔden ye i tɛna kɛ i kanuba ye foyi la min ka fisa ka tɛmɛ a weleli la ka taa Alahu taala ma kɔ ani ka sira jira a la min b'a lase Alahu taala ma k'a se arijinɛ kɔnɔ o de weleli o de ka bon ka tɛmɛ weleli bɛɛ kan o de weleli o de nafa ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a y'o de laɲini a y'o de kanu a y'o de baara kɛ ka fara kan an bɛ dugawu ɲini kɛ a fɛ fana o dugawu ɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an k'a dɔn an bɛ baara min na yan n'o alisilamɛya baara ye ani mɔgɔw weleli ka taa a ka an dɛmɛ min bɛ se k'a to adamadenw yɛrɛ hakili ani u dusukun bɛ basigi cogo min na ka taa alisilamɛya baara ma ani a muɲu na a sabali Ala b'a di u ma cogo min tamani kɔnɔ yan a ka an dɛmɛ o dugawu ra a nana ni baara min an y'a dɔn an ka dɛmɛ belebeleba bɛɛ nin kɔnɔ sabu ni cɛw welela yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ musobaw fana bɛ wele diinɛ kɔnɔna na ni olu yɛrɛ ye jɛkulu labɛn jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ Ala de kofɔ ka Alakira kofɔ ka a bɔnnaw kofɔ o tuma na anw ka baara o ye dɛmɛba de lase an ma na o tuma na an b'a fɔ an ba ye ani a tɔ o tɔ n'o bɛ Bamakɔ ye minnu nana yan minnu mana ani an ka karamɔgɔ yɛrɛ den minnu nana yan an y'a ɲini Alahu taala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen ye minnu yɛrɛ mana yan Ala ka hɛrɛ kɛ u bɛɛ ye Ala ma an n'a dɛmɛ Ala k'an n'a sutura Ala ka an n'a wasa kuranu yɛrɛ bonya kama sallallahu Muhammadu. An badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ ni an ye Tamani dugu kɔnɔ Sirifila bulondaba da la Imam Hasani kanuba jɛkulu minnu bɛ Tamani a n'a nɔfɛ dugu la olu ye waleɲumandɔn kɛnɛ min sigi ka ɲɛsin Imam Hasani bangeli ma ka kuranɛ kalanba kɛ TV Sirifila tɔgɔ la an bɛ aw fo k'aw waleɲumandɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ka ɲamadali la sanga ani waati shukran lakum fi amanillah. Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi.